balimaw ani ɲa kuma trɛ trɛ tr trɛ urgant e trɛttrɛ bonne nouvɛlle aa maliyɛw be kari dɛ biye mɛrkredi 9 novambre 202d maliyɛw makɔrɔ yɛrɛ bɔra ka kuma san nɔ koayiwa ko u bena barakani ko ko ni a banne ma makɔrɔ bɛ ka namara dɔ gilanjijukɔrɔ minnu segɛrɛ fana fɔ aw yɛrɛ bi makɔrɔmata ka, ka, ka bɔ afriki fɔlɔ dɛ kuu bena barakani ban paske

ani gamuga mɔgɔ nunu gatsiya mɔgɔw ani msa de musa ak ashratan maliyɛ ku ye terorisi daɛsh mɔgɔw genfa dɔ y'u bɔmɔsi di bɛla ka dcumant kalan abɛlajlmbolnnɔ arme maliɛn kele be ka victore ba de kɛ bi ko ataki dɔ fana be ka kɛ sokora dn an ta dɔn o ko be niveau min kɛnna maye nouvel duman duman ba mi sɔrɔ ssa ko la zone de ti ntire

farasi keleb sorasiwbt mali ni codivoire ni gana frontɛre la kolu bɛ ka codivoire sivilu ko teroristcodivore atake ko farasi klenbe ksrasdbmali ni kodivoir frontrefrassrasibadenbedep frasi bato nana ne hakili masigi fɔ bi dn ka ɲafɔ bɛlajɛle yena bɛ ka to transision kɔ bɛ kaka transin bɛ kasuteni

au nambe jekula jenyoko fait de fana ngo pikadi billet billet chinié à la calée donc million ko préparé donc a keto Mena a tout de suite en balle même macron il est bon macron il est debe kuma ko opération barkani ko bana peu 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 président macron est à fort france président macron macron opération barkani bana donc a vidéo flenye. ma vidéo la bois au nambe la jenyoko fait ka fongena ana na décroiser calé na Victor Soro

bɛkɔlɔsi mototasi la mototasi bɛtɛ moto tasi ye dɛ mototasi moto caman bennɔterorisu no, de do an yɛ foto dɔ sɔrɔ fanaka an benabɔ ko yirlyana ɛ aw n angajɛkaanɛɔnyɛɛɔkuyeɔay infrmain telemlnsɔrɔsnnɔ bn gootiri fanana an ye bon novɛl dɔ fana sɔrɔ ko r sgɛli bɛ na sɔɔn mantɛ fɛ ka kkanmaiy anyamɛ ko sɛli iab sksbsbbenabesl jɔɔyaseabara kan ka kagarida sogɛli nale ko a, ko sogɛli ka videomanu be yafɛ kye soglimɔgɔ de sɛl ye asimimɔgɔ de segu tara ye asimimɔgɔ de maligijaw ye asimi ka barakɛdende

Nous n'avons en effet pas vocation à rester engagés sans limite de temps dans des opérations extérieures. C'est aussi pour cette raison que j'ai décidé, en concertation avec nos partenaires, d'officialiser aujourd'hui la fin de l'opération Barkhane. Notre soutien militaire aux pays africains de la région se poursuivra, mais selon les nouveaux principes que nous avons définis avec eux. Il se déclinera à l'échelle de chaque pays selon les besoins qui seront exprimés par nos partenaires équipements, formation, partenariat opérationnel, accompagnement dans la durée et intimité stratégique. Il viendra aussi et oserais-je dire surtout, en soutien des efforts civils déployés par les autorités africaines pour répondre aux tensions communautaires, aux vulnérabilités sociales et économiques que tentent d'exploiter les groupes terroristes. Maliao makoro bɔra ka fɔ sisan nɔ no. makoro ko ko nin ye opération barakani bannen de ye pewu tellement faransi jeli ma ka go faransi jeli ma ka go i b'a fɔ ko wulumusoni bobi faransi tɛ se ka taa yɔrɔ la bilen ko a bɛ manja sɔrɔ bilen so nin ye faransi ka ko de bannen ye san o san gerebaw de don dɛ o b'a fɔ ko opération barakani bɔra o bɛ taa o opération kura wɛrɛ kere ye san tuguni ka yɛ munu munu daminɛ mɛ o bɛ yɔrɔ min na bi o bɛ fɛ ka na sinɔgɔ de donc an ka hakili to an yɛrɛ la dɛ makoro ma

La, ferré, ka faransi to mali la u tɛ sɔn ka aviyɔn ɲanama fere u ka partenɛriw ma faransi tɛ sɔn diɲɛ kɔnɔ kaa ka aviɔn ŋɛnamaw feere afriki frankofɔnew ma fransi bɛ aviyɔn kɔrɔlenbaw de fere mali ma ani burugina ni coe divoire nu ma ma a ye jɛtimina kɛ irisiw nale an feye irisiw ye aviyɔn ŋanama de di mali ma ma sisan makɔrɔn ko ko fransi bena a yɛrɛ ka indepandasi ta dɛ donc fransi fana bɛ fɛ ka don aviɔn feere le la faransi fana bɛ fɛ ka do marifa feere de la i n'fɔ irisuw b'a kɛ cogo a min na mɛ fɔlɔ ni fransi kunma aviyɔn fere mali ma iibe ka k aviyɔn kulwe osa ibe katfal fransie aviɔn klfr i b fsn sd mali kun tɛ se ka foyi k yɛrɛye mɛ bi bi na makɔrɔnko kaale bɛ yafa deli afriki jamana bɛɛ fɛ ku ni faransi ka jɛ ka teriya kɛ tuguni ku ni faransi ka teriya kura wɛrɛ kɛ mɛ ko fransi bena farafuw dɛmɛ kuu b'an ka sorasiw fɔrɔme ku bɛfransi aviyɔn ɲanamaw fere anw ma cɛ ni trbleyi ni tu niye tmblninbɛ boli an ma d nsnɛda fansil fransi bɛ fɛ ka na ni sirawɛrɛ de walasa u be se kayirsiw gɛ kab afɛminmliyɛ antɛfansiyɛɛsnaatɛd dli mao kale nimisar bɛɛ la ko vrmant ko fansibna

L'engagement aux côtés de nos partenaires en Afrique doit désormais être centré sur une logique de coopération et d'appui à leurs armées. Cela doit se traduire par un dispositif plus léger et plus intégré avec elles. C'est pourquoi nous lancerons dans les prochains jours une phase d'échange avec nos partenaires africains, nos alliés. Et les organisations régionales pour faire évoluer ensemble le statut, le format et les missions des actuelles bases militaires françaises au Sahel et en Afrique de l'Ouest, afin de bâtir avec les intéressés une organisation et des instruments communs et partagés de soutien aux armées de la région. Voilà, Quand on parle de Afrique on

Avec bonne nouvelle, bonne, bonne, bonne bonne nouvelle. Aurore, c'est Maintenant, Aurore, c'est la salle. Voilà. Aïe, la Selon les informations concordantes, il est observé un mouvement de commandants, des terroristes, de l'IGS sans armes et à pied, fuyant soit des frappes effectuées le long de la frontière entre le Mali et le Niger, et sont signalés dans les jeunes de Tongo, Tongo et Sabara, Bangou soit des opérations conjointes les FAMA les forces russes le MSA et GATSIA. selon certaines sources les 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 sont en train de rallier en grand y compris la capitale pour disposition à prendre dans Mali on a de mais ça non Mali Strassou anigamougamou ou noy Garcia anig MSA ou noy Moussa Akchiratan gamou ou on est ici où où a bombardement

anbɛ kan asorasiw suteni u be kuma caman fɔ mali nɔrd kan tiɛ taala mai muye asongo ye asngokaw ko kka rekruteman kɛanb'afɔ presida simi aa rekrutemant ɛ le plus vite posible an yamɛfrako ataki dɔ fanbɛ ka kɛ sofara dn oɔrɔ fanbn inina des infrmation des surce générale fiable a pridini opération des force ruise dans la zone de anderboukan li Plusieurs terroristes sont en débandade, ainsi que les populations d'Anarboukan, ont l'intention de fuir à cause des puissances de fait de l'armée malienne en coalition avec Gatsia, les FAMA et MSA, se trouvant dans le territoire nigérien. Les terroristes viennent de fuir la, la zone des trois frontières pour aller se réfugier au Niger voisin, à Abala, et ou à Mangan, mangaisé mangaisé Niger, le Dougou, Mangaizé, Ani abala, coupe-bolla, terrorisme centigantita, malice rasouye, ani irisu, ou ya bombardement na ou ya centigant, t'as ou bien Niger douze dollars, douze de abala, douze flamant intrave de coup mangai mangaiser. La vigilance doit être redoublée par nos différentes positions pendant ces déplacements de l'air entrée dans les localités. Donc, un aradar donne un timbre à la 30 minutes de ngo Moi, alhamdulillah, voilà.

an bena kuma kelen fɔ plan kura dɔ de bee bɛnɔ sɛgɛrɛ fɔ maliyɛw a ye ni video ɔrɔni partae ces tres important fransi ka plan fɔlɔ ye jumɛye a bɛ politisɛw bla olu beni kolekole asimila ka eseye politisɛn minu flɛ politisɛn bɛ tɛdɛ rpm ni adema mɔgɔdɔ ɔɔɔ

faransi dɛsɛra asimila fasibok kan segu tongarabe bubumamɛ be amarasrarissɛ be damagle jawarabe gandimaliɛ be a ye rft kabɔ kabdguma kaan se dra kankan ani atfaafbei ɛfɛbenɔ truba tlm alaibokum bɛlle servea anye rfi bɔ kbdgumae an sedera aanyeisisan faransi bɛ do sient de fɛ faransi bɛ do politiciɛw de fɛ waaina

naw sen kolonɛl n'awmatila ka marfata ɲɔgɔn kamakɔrɔne tɛ halaladee u y'a kɛ sanogo la u be se fɛn kele min na o ye farafarali de utfɛlɛfɛtɛ mali fɛ belahinamani politisiɛnw t bna kɛlɛ bɛ tiɛ an keni ta ye lalidi kande aye bara kɛ ni force de cangement ye force de changement olde kɛlɛkɛ frced cgemnt olde rfi ge rcede gement olde mali kunnawolo rcede cgemtold

aye sentekoyinajɛ mali jugu tlancɛ bɛ bɛ snekɔnɔnbs mali jugu nibncɛɛcɔɔɔb a tila tuguni ka fɔ ko an balimacɛ dɔ bee n no. nɔ an tilara o ɔrɔla k'afɔ ko sogɛli bɛ nale ani sogli bɛ jɛ ka malikurajɔ ani peresida asimi kna a ka politisɛ minnu bɛ sntnuu bɛ farasika baarala ununɛs uwlla kbɛ magawɛɛɛ anbebe marisi kɛkokas sente kii kalmedɛ sogɛli bɛ nale ne anni sogɛlni asimi ani sente ani govrnamant an bɛ de be faaɛ debe bala ante slsaasye bɛ de anga yamɔgo ye anbo bɛ k anbbɛ fɛ m kafo kabe ayɛramamenafadeya dɔ keeye

i Antorola, ka tigi kɛ ye ko flay an ti yafa tigi ma an tɔɔrɔla an wula ka kɛlɛ dekɛ kabɛ malikola dɔn nɔfɛ anma kɛlɛkɛ ko mɔgɔ dɔ k' ta ka kɛ i sago ye dɛ mɔgɔ mɔgɔ ni y'a kɛ bilay n'ma fk ka sibɔntigɛ kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ sara maliko la bila a su a kara to tratri densi da mɔgɔ mɔgɔ ye janfan ti ye a kɛra sogɛl ye a kɛra asimiye akra nin kolonali fɛnfɛy akra segu tnara y akra aktiviso aktivis ye cɛcɛ ni bɛ mali janfa ki be fɛ ka kiika ɛntɛrɛ e la ki bɛ fɛ ka blug de kɛ ala atigi kɔbɔ fiyɛ la bɛ ki daji to atigi kun camaɛla mɔgɔmɔgɔ bɛ janfa sira kaawbɛlebohal ɛɛ nam b ksbnmnyɔde kkmioɛbs cɛcɛ nk kibɛ mali ala k bi ɛɛ ki bɛ janfa kɛ ala k' to janfai na

be kunbe kule arasbat la me bi a bina a jelimaka go arasbati jelimaka go kowulumusoni bo bi hali soso tɛ arasbatiki ajelimaka go hali arasbat bana tmek wlu be wogoci ala mogosi t'fɛ o ye egzamplu ye de viromanu aktivisw an ka nkele yogonye de an ka dbluzenu dbla de niasime mue nambe ayfayand

e alah ibogbogbin ɛnseri bilahi sokɛli y'an bɛ lasigi <laughs> ko ni asimikɔ yɔrɔ min k'ale ye bi a tɛ tɛmɛ o kan k'a n'a y'u ja o k'a le sokɛli bila ali sini ale t'u kɛlɛda ale bɛ taa a ka foro la o ye hɔrɔnya kuma de ye. o sokɛli kelen de ko an ka sɔrɔdasiw faraɲɔgɔn kan an k'u fara ni hɔrɔn tɛ a t'o fɔ n ma deli ka politisan hɔrɔnya ka tɛmɛ sokɛli kan ka na manamana kɛlɛw bɔ a ka sɛntɛkir

Il est intouchable. Abenavaka bara kifana et puis il va réussir. Voilà. Ambe assimile des demeures. Ante sogle demeure. Amé assimile des demeures. Sogle bena assimile des demeures. C'est vous tourner avec assimile des demeures. Allez beaucoup bena assimile demain. Donc au fort on aura beaucoup de peau. Malian. Malian. Aménakuma Mamala Ane oua 12-12 Ane mousse et Musa Marayelema. Bien mercredi 9 novembre 2020. plenti fla de tigɛlen bɛ nuhu togo ko kɔnturu la ko musa maraka mara yɛlɛma kolu ye plenti tigɛ ko, e ko mamala ko fana ye plenti tigɛ nuhuntogo ko kɔntru la mena konsey kelen di mamala ma mamala iya tɛ an karamɔgɔ ayidara la jiyɛ burujali tmu ma da ayidara kan jiyɛ burujali t mu ma da ayidara kan ainemadelika idara ka ye plnti tigɛmɔgɔ kntru l ali sini aa k kabɛ2s marsi fa ab'a fa ali sini aitara ka jama b' kɔ ali sini aitara ba a ka sanga pilɛ na ali sini niaitara kɔko amisara ka fɛfɛ ka a b'a kayi o ye muɲu ni sabali di adamade ti jo kɛlɛ bɛ kɛ ni ala i bla sanfɛ mɔgɔ dɔ be bilaila o jiya goya di galon bɛ nɔrɔla ala kira blara kaso la mamala ala ye se di mabi e ni rowi duz dus aw fla ko kadine ibako bɔmɔni kalama

La, bilai ala yi bla sanfɛ awa i tɛ jigi awa itɛmalo malikoyi na nogɔ ko bɛtigi i minɛ an ambe, bɛ be marisi kɛ ko k'i bla an ne ta yɛnŋini tiɛ dɔ kalo do ne le ko wu kara si mamala ma drɔn poin bar a ye fɛnfɛ sɔrɔ a y'a kila ni fantanw de cɛ ri dss maala sere personne intushable lyi nunuye nnwl mali kɔnɔ ani malik kan je suis trɛs fiɛre de ri dss je suis tres fiɛre de mamala mɛ mama al an bi nun tgo ka kuma o kana i bali o kana i dɛsɛ ka sinɔgɔ mamala aidara dɔgɔyara jɛnɛya galon nɔrɔla aidara la a fɔra ko aidara y'a yɛrɛ den faga diɛ kuma kolon tey mu m' fɔ aidara ma ma a ye aidara baliya ka te viya hali sinini aidara kumana a be lamɛ ali sinini aidara ko ka aka amsar mɔgɔ an ka ta ɲɔgɔn sɔrɔ vs marisi la segnti fla vs marsi abe fa aidara muɲuna ayidara sabali la mɛ ala y'a sago ka yi adamaden o adamaden ni i muɲuna kaa sabali ala bɛ dɔ le farata ka ala tɛ fo yi bɔ a la n'i bɛ san fɛ ni ala yi tɔgɔ di ma ka fɛn dɔ di ma bilaya bla i kunna mɔgɔw be bla i kɔ mɔgɔ bɛ bla i la fana est-ce kue tivoi mɔgɔ bɛ bla i kɔ mɔgɔ be wili kontru la donc an be wɔrɔ fɔ mamala i bolola i dusu kan tka plenti retire nuhu togo kntrula ne segu tunara nbolo flaben kɔ ne ye be yafa dili e mamala fɛ a kɛ ala kama politiciɛn si kana ta sɛka bi puse n ta dɔn mun do mɛ a ye nin video yɔrɔni tigɛa ka ci mamala ma kosegu tungara ko ka ka kɛ ala na kira kama aka plentin bɔ ilɛ tro grand pursa wliml iye mɔgɔbadi blithiyɔgɔbdi ne ta ɲini kijo do be i jotɛ ne kasrato la ne de ko a kana se mamalama a kanase radzzma pase nemɔgɔkibe fat dɛmɛ mɔgɔkibe fatan dɛmɛ ni nye ko dɔ kɛt be ne sgu tar bilahi lbe ene kan minnu ye adamadenw bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ dugui kɔnana bilahi ala kana foyi ka la nirlaknfɛlnetlynɛɛ neyiye kibe mɔgɔdɛmɛ imagine une vidéo donc et eh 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 fini Abim Sila contrôle debout qu'on abib Sila ben moroit demain dehors ne aïda ka fongon non on vraiment go Abim Sila le président du Haut Conseil des Maliens de la Diaspora n'a pas fanton demain avec avec dessebarateurs demain en même temps aussi abib Sila kaya 80 millions de casquilla cocaïe et moroit donc c'est quelqu'un encouragé et peut-être transforme demain avec assimilant en fait au revoir l'année vidéo donc eh Abim Sila faut consommer

cɛ n nɔrɔ nila ko ne ye misi mine koyi ko ne ye misi duuru mine a don kasira mais ala ye tiɲɛ bange bi bɛɛ y'a don ko nkalon do ala de bɛ i kisi fɛn bɛ ma mɔgɔ mun ye nkalon nɔrɔ ela ni mɔgɔ do nkalon nɔrɔ ela walayi awa yɛrɛ ne tɛ pɛrɛn tɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔtɔla k'e ne y'i masi tiɲɛ o nan nana o tuma aw ma da ala la ayidara dara ala la ala ye ayidara bila sanfɛ a ye da ala ko la ala ko ye tiɲɛ de koyi o de kos